ministre dɔ n'i ma fili soit secrétaire général ou chef de cabinet, bon bref o de nana Alassane représenté. Donc a ma bɔ ministre dɔ la kana da bɔra présidentielle la kana direct la Mali ye laɲini min kɛ u ye discours dɔ kɛ ka taga o sansi fɛ. Donc an b'o discours fana kala aw ye yan'an ka don a kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ ka kɔn bɛn ye fɛn min ye Ablaye Diop a ye Algérie ministre des affaires étrangères a y'o reçoit Mali la n'o ye Ramtan Lamamra o fana o ye kumana o ye discours kɛ fɛn caman fɔra. Donc ni Ala sɔnna ma an b'an da tun bɛɛ la o fana tɛmɛlen kɔfɛ bi an hakili la y'an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA mɔgɔ dɔ ye k'u bɛna Miskadi kɔnɔ fan nɔfɛ Mali kɔnɔ bi ni Ala sɔnna ma an bɛ an da tu o fɛnɛ la ni an ye temps sɔrɔ. Donc vidéo ka partager ka kɔn ye an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma sini septembre kalo tile 5 Yɛrɛwolo début sur la rempart kelen de ka wele bila Malien bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kampala la Jikɔrɔni para inchallah 5 septembre 1961 5 septembre 2022 san 61 fɛn min ye Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni ko Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɔrɔ ye jumɛn armée créelen kɔfɛ octobre kalo la 20 janvier la fɛn min Modibo Keyita a ye France wele ka kangari da k'a bɛ fɛ ka taa nka u mɛnna munumunu na 5 septembre de 1961 France sɔrɔsi fɔlɔ taara ka bɔ Mali la o 5 septembre de France drapeau jiginna ka Mali drapeau yɛlɛ o 5 septembre kelen de an ka commando parachute n'o ye an ka sɔrɔsi fɔlɔ ye o cunna para la Mali la donc don ye donba ye ni Ala sɔnna ma sini an bɛ taga ɲɛnamaya Kampala kɔnɔna la avec l'armée malienne cette année ɲinan ta an y'a kanu ka ɲɛnamaya ni armée ye o kuma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah sini Kampala Jikɔrɔni para à partir de 9h walasa ka taga ni événement ye k'a la ɲɛnamaya o kuma foli tanu ni ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini aw fɛ video aw ka partage kosɛbɛ an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin an ka karamɔgɔ kɛ ma n'o ye Cherif Tiyami Hayidara o jɔyɔrɔba bɛ an ka bisigi la gɛlɛya bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan waati na banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw an bɛ aw wele ka taga Cherif kɛ ka fura ma n'o ye tension diabète furudimi walima impuissance mana kɛ mɔgɔ min na a bɛ se ka weleli kɛ téléphone sɔrɔ sira la n'o ye 75 81 64 58 u jɔyɔrɔba bɛ an yɛrɛ ka kuma la bi ni Ala sɔnna ma o kuma maliyɛnw d'abord n b'a daminɛ teliya la ni Burkina président nali min kɛ Mali la n'o ye Damiba ye a ka faamu o fɛ k'a fɔ ko a ma mɛn Niger ministre de la défense o taara Burkina o taara wele lajɛli kɛ lakana sira kan kuma bɔra n'a ye k'a fɔ ko d'abord Mali Burkina Niger surtout Sahel ko Sahel tɛ se ka lakana cogo si la ni Mali da t'a la ni Mali sen t'a la kuma y'a yira k'a fɔ ko n'u ye bɛn o bɛn kɛ n'u ye jɛkulu sigi ni Mali sen t'a la k'a tɛ taga ɲɛ o de la u ye laɲini kɛ k'u b'a ɲini Mali fɛ b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka segin ka na G5 Sahel kɔnɔna la a waati an y'a kuma fɔ aw ye mais an ma mɛn a kan donc u y'a fɔ k'u bɛna na ko bɛɛ kɛ walasa Mali bɛ se ka segin n'a kɔnɔ cogo min na donc an b'an yɛrɛ ɲininka yalima Damiba ka voyage bɛ don cadre de kɔnɔ wa a kun nana Mali de la wa walasa ka kuma Asimi fɛ walasa u bɛ se ka jɛ cogo min na ka sécurité kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra ka segin G5 de kɔnɔ sa a kɛra ka fɛn wɛrɛ de kɛ sa yalima laɲini o tun bɛ a kɔnɔ wa filanan ye jumɛn Burkina délégation dɔ kun nana Mali la waati dɔ la ka na ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ k'u bɛ fɛ k'u inspirer Mali situation kan k'u inspirer Mali sécurité kan k'u inspirer Sadio bɛ ka baara kɛ cogo min na Asimi bɛ ka baara kɛ cogo min na terrorisme kɛlɛ la k'u b'a ɲini Mali fɛ Mali k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka se o kɔfɛ ko caman kɛra o kɔfɛ Damiba ye jɛngɛjɛngɛli caman kɛ o kɔfɛ Damiba ye kuma caman fɔ nka kɔsa na an y'a ye k'a fɔ k'u ka premier ministre Burkina premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛna tagama ka ɲɛsin Russie ma a y'a yira k'a fɔ k'u ni Russie bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko Faransi sagoya tɛ Burkina la k'a fɔ ko ni min ka di Faransi k'o bɛna kɛ donc o yɛlɛma in senfɛ an b'a yɛrɛ ɲininka yalima Burkina nana Mali de la tuguni walasa k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la n'o ye Asimi ye an kun y'an ka ministres ni an ka mɔgɔw bila ka na aw fɛ kuma ɲɔgɔnya min na
o kuma ɲɔgɔn ya hali n'a sɔrɔ waati dɔ kɛra ni siga kun kɛra anw na nka an nana yɛrɛ président n yɛrɛ nalen filɛ n yɛrɛ président ma nalen filɛ ka n'a yira aw la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in bɛ n sɛbɛ la sisan n bɛ fɛ ka aw ka sira in ta n fana bɛ fɛ ka Russie sira bɔ a ye ɲɛ ma a ka ni Russie bila contact la ensuite a ye ɲɛ ma fana ni aw bɛ se ka baara kɛ cogo min na walasa aw k'an kalan terrorisme kɛlɛli la donc an bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka yalima o fana nana ni damiba ye wa donc a kɛra nin fila fɛn o fɛn an b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka victoire de don an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min Mali ka victoire de don Afrique ka victoire de don farafinna ka kunkɔrɔta de don parce que an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na n ma kɔnɔ n ka kuma min ni bɛna ɲɛfɔ aw ye bi o kuma in o kɛra le 1er le 2 septembre fɛn min a ka ministre min ɲɛsinnen don u ka diɲɛ koɲɛw ma o y'a yira k'a fɔ ko le Mali va d'échec en échec ko Mali kɔni bɛ ka dugumasara de cɛ don o don ka taa a bɛ ka yɔrɔ janya bɛɛ la ka taga wa a bɛ ka gɛlɛya dɔrɔn de sɔrɔ ka taa nin ye sababuya ye ka o ministre in jaabi aw bolo Burkina président min bɛ aw ka bolo kan Burkina peuple ni Mali peuple bɛ ɲɔgɔn bolo wa Burkina président filɛ ne k'a yira k'a fɔ ko ale fana nana Mali la désormais a bɛ nana Mali ka sira ta donc o bɛ ministre nin jaabi donc o b'a yira k'a fɔ ko anw isolelen tɛ o b'a yira k'a fɔ farafin ka gɛrɛli ɲɔgɔn na ba b'o de la o de kan ka don ba la kosɛbɛ ka tɛmɛ farafin fara-farali kan fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara o fana ka ciden ye olu ka ministre nalen hakili la Mali tun y'a laɲini u fɛ de ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi Assimi ko kɛlɛ man di ale ye ale tɛ kɛlɛ kɔ mais ale bɛ min nɔfɛ o ye jumɛn o ye nin ko min kɛra Alassane Dramane Ouattara k'a dɔn k'a fɔ ko a ye fili la filanan fili kɔfɛ a ka yira k'a fɔ ko a nimisara nin ko in na wa fana a ka layidu ta layidu min b'a to a b'a ɲɛsin Mali ka bɛn bɛ se ka sinsin Mali kɔnɔ cogo min na a b'o sira ta k'o layidu ta Alassane kɔni tun y'i bɔ o ma ka menaces kɛ k'an ka artistes ka concerts bali ka kuma caman fɔ sans délai ka nkalon caman tigɛ ko laban na tiɲɛ ma Togo ka négociation kɔnɔna la muso 3 bilala sɔrasi 49 na Ivoirien fɛ mais a bilala cogo di a bilala condition jumɛn na kumakan min kɛra sababu ye k'a bila n bɛna o kumakan in de kalan aw ye k'a bayɛlɛma o kumakan ye jumɛn ministre ko la Côte d'Ivoire déplore que ces manquements et des incompréhensions aient été la Côte d'Ivoire déplore que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. Ko ni Côte d'Ivoire ministre mi ni abi Alassane Dramane Ouattara ka présidence kɔnɔna la ni ma fili secrétaire général ou bien non chef de cabinet voilà ni ma fili donc o de kuma ta Côte d'Ivoire tɔgɔ la Alassane tɔgɔ la a ko cogo di ko sɔrɔsi 49 in ka nali la la Côte d'Ivoire déplore ko Côte d'Ivoire b'a yira k'a fɔ ko fɛn min tiɲɛ yɛrɛ la n'a kun man kan tɛ ka kɛ o ye jumɛn komi nimisa bolila o ye jumɛn que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement. Des manquements et des incompréhensions. Manquement to ko na kɔrɔ jumɛn ko kun kan ka cogo min na a ma kɛ ten ko majɛ dɔw y'a jɛ sɔrɔsi 49 in ka nali ko majɛw yera la ko Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana b'a a dɔn u sɔnna ma ko majɛw yera a la wa ko ɲɔgɔn faamuyabalaw yera la ko de kɛra sababu ye ni sɔrɔsi 49 in minɛna donc Côte d'Ivoire ko k'u sɔnna ma ko majɛw kɛra u nacogo la ko wa fana ɲɔgɔn faamuyabaliyaw kɛra la ko u bɛ jɛn ni o ye u bɛ jɛn n'a ye fana k'a fɔ k'o de kɛra sababu ye ko u ka sɔrɔsi 49 minɛna o la a bɛ yira k'a fɔ an bɛ mun faamu o la a bɛ ye k'a fɔ ko gouvernement ye conseil de défense min kɛ Côte d'Ivoire ni o ye ka bɔ k'a fɔ ko Mali bagaraw ka sɔrɔsiw ma k'u minɛ k'a fɔ ko Mali binnaw ka sɔrɔsiw ka k'u minɛ k'u ka sɔrɔsiw tɛ mercenaires ye k'u kun bɛ ci jɛlen na ko wa k'u nacogo kun ka ɲi o la Côte d'Ivoire Alassane seginna a kɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko o ko in ale y'o conseil min kɛ a ye min fɔ o tɛ tiɲɛ a y'a yira nin kɔnɔ ko Mali ma bagaw ma k'u minɛ a y'a yira k'a fɔ k'u nacogo ma ɲɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko ko kɛra a kɔnɔna la o bɛɛ sɔrɔla sababuya min bɔra olu yɛrɛ la kelen la Côte d'Ivoire soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali s'engage à respecter les procédures des Nations Unies. Ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ye o haminen walasa ka se ka u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya min bɛ u n'u balima jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ye walasa ka o bɛnɲɔgɔnya to u ni ɲɔgɔn cɛ ka balimaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka sigiɲɔgɔnya to an ni ɲɔgɔn cɛ o tɔbɔtɔli kama ko Côte d'Ivoire bɛ a dalakan di k'a fɔ ko fɛn min ye ko Nations Unies ka baaraw kan ka kɛ cogo min na ni o ye ONU ye misaliya kasibulon kan ka taa cogo min na NSO kan ka taa cogo min na
ko Côte d'Ivoire kɔni b'a dalakan di k'a fɔ k'o tagabolo ko k'a daminɛ bi la ko a bɛ o bonya a bɛ o k'a kɛcogo la ainsi que les nouvelles règles et dispositions maliennes édictées relatives au déploiement des forces militaires au Mali ko Côte d'Ivoire b'a dalakan di ka nin don in bɔlen kɔ a la Côte d'Ivoire bɛna Mali jamana ye sariya o sariya ta k'a fɔ k'o ye sɔrɔdasi doncogo ye a ka jamana kan Côte d'Ivoire b'a dalakan di k'a fɔ ko k'a daminɛ nin don na k'a bɛ o fana bonya. Afin d'aplanir des divergences existantes et de contribuer ainsi à la préservation de la paix et la stabilité dans la sous-région, la Côte d'Ivoire s'engage à poursuivre de manière transparente et constructive avec le Mali des échanges et des discussions sur tous les sujets d'intérêt commun. La Côte d'Ivoire s'engage à poursuivre de manière transparente. Ko Côte d'Ivoire ba adalakandi ko umna tugu jeluna ani nyeni sraka ni Mali ka kuma ɲɔgɔnyew kɛ ka kumaw kɛ ka falenfalaniw kɛ walasa fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ ko ko dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la ko an jamana fila bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'a la k'u bɛna na taga kuma o fana kan a déclaré monsieur Fidel Sarasso, l'homme de confiance et directeur de cabinet du président Alassane Ouattara. Donc directeur de cabinet de do. Donc min nin discours inteni min kɛra sababu ni mɔgɔ saba bila la Alassane Dramane ye a dalakan de di wa a y'a Mali ye min ɲini a fɛ n'a kun bann'o dɔ ma n'a bɛ ka taga kuma wɛrɛ fɔ ka don da wɛrɛ ni fɛn wɛrɛ fɛ ka menaces ni fu kɛ a bɔra o bɛɛ kɔnɔna la a sɔnn'a ma ko ale filila a sɔnn'a ma ko nin ko in ye nimisa ko ye ale fan fɛ a sɔnn'a ma ko ale ka jamana n'o ye Côte d'Ivoire ye k'u bɛ lɛdu di k'a fɔ ko u tɛna don nin da fɛ bilen wa a sɔnna a ma fana k'a fɔ ko fili tun bɛ olu ka baara kɛcogo la ni ne kun ɲinina u fɛ nin de kɛlen mɔgɔ saba kɔni bilala a tɔ hakili la min bɔra la kɔfɛ jamanaden bɛɛ bɛ tila ka bɔ o kalama o kuma Côte d'Ivoire ka mɔgɔ saba min bilala o bilala nin cadre kɔnɔna la directeur de cabinet arrondé ministre de do Alassane ka directeur de cabinet arrondé ministre n'a fɔra mɔgɔ ka directeur de cabinet o kɔni o ye dɔ de a ma sɔn ka hali ministre gansan bila ka na a ma sɔn k'a ka ministre de la défense bila ka na n'o y'a yɛrɛ dɔgɔnin ye a ma sɔn k'a ka ministre des affaires étrangères bila ka na a m'a ka gouvernement porte-parole bila ka na a ye jɔn bila ka na a yɛrɛ ka chef de cabinet o ye a yɛrɛ ye o ye min b'a yɛrɛ ka gundo dɔ ye min b'a yɛrɛ kɛrɛfɛ min n'a bɛ baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o de bila ka na a dalakan di Mali ma an b'a fɔ la a so merci bravo Ablaye Diop d'avoir tenu. Bravo Ablaye Diop d'avoir rehaussé l'image de la diplomatie malienne. Bravo Assimi Goïta d'avoir restauré le respect et la dignité du Mali, du peuple malien. Vraiment. Donc, ni ne temena, vidéo à partager, ni ne temena, Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ u ka sɔrɔdasi saba min bilala olu fana musow de kun don o kɔfɛ fɛn min y'an ka sariyatigiw ye olu fana ye communiqué kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu bilala dans le cadre humanitaire ko adamadenya yɛrɛ tagabolo siraw kan ninnu bilala parce que muso don a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ donc a bɛ se ka kɛ o de y'a to u bilala ka tɔw to ou bien o de y'a to ninnu fana bilala nka fɛn min min kɔni ɲinina Côte d'Ivoire fɛ n'a kun bann'o ma n'u kun bɔra ka mɔgɔw bɔ k'u bila carré kɔnɔ u kɔni seginr'u kɔ a bɛ n'a fɔ Alassane yɛrɛ ye ji kɛ a ka ɲamaku la i n'a fɔ a yɛrɛ kun y'a fɔ ko Mali ka ji kɛ a ka ɲamaku la cogo min na nin waati na ale fana segira a kɔ hakili la an ye burkinabé Paul ka nali n y'o dɔ fɔ aw ye o la ka dɔ fɔ aw ye Alassane Ado n'o ye Côte d'Ivoire présidence ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ 49 militaires ko la sisan fɛn min ye comment dire la tɔgɔ bɛ filɛ n kɔnɔ Mali fana la yan nɔ Algérie fana ministre des affaires étrangères fana nana yan o fana la i bɛ min faamu o la o ye jumɛn o ye encore une fois de plus Algérie honneur rendu Mali ye an b'a fɔ nin de ma diplomatie de choc Algérie honneur rendu Mali ye Algérie Mali bonya Algérie Mali ka kɛlɛ kɛ a place la parce que fɛn min ye France